longtemps ka di malien et surtout professionnalisme ni maaw taara ka a lajɛ fɛn mun don a ka fisa i b'a dɔn même télé minnu bɛ ka a bɔ o ni ani radio minnu fɛn fɛn tun bɛ fɛ ka retransmission na fɛnw kɛ demande ni fɛnw de kɛra fédération bɛɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni yamaruya di aw ma fɔlɔ o si tun tɛ yen nɔ o ye fɛn mun a bɛ se ka fɔ a bɛ ka sira jɛlen ta sira jɛlen mun n'a bɛ se ka Mali dɔrɔnta ɲɛta kofɔ n'o dun kɔni ɲɛta kɔni fɔra o bɛ nisɔndiya di ka daminɛ sanfɛ fo ka taa se mun ye supporters olu ma. O kɔrɔ ye min ye supporters nisɔnjɛlen don ka ɲɔgɔndan ninnu makɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ma fili. An ye supporters damadɔni yɛrɛ ɲininka mun ye a ko la olu ye yɛrɛ parce que curiosité b'u la professionnalisme yɛrɛ ye jumɛn ye an b'a mɛn mun ye jamana wɛrɛw de la nka u bɛ k'a jateminɛ k'a fɔ tɔnw fɔlɔ i b'a sɔrɔ joueur 40 fɛn ɲɔgɔn de b'i bolo ɲinan dun i bɛ baara kɛ ni joueur mun ye olu de inscrit la u ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wele k'u ka licence professionnalisme k'o d'u ma wala baara bɛ kɛ joueur n'olu licencielen don i bolo i bɛ baara kɛ n'olu ye a bɛ na dɔɔni dɔɔni tɔn nisɔndiyalen don a tɛ taa mun ye ɲɛkumu kɔni ka yɔrɔ dɔw la ka sababu kɛ i b'a ye fɔlɔ n'i ma sɔrɔ maa kelen o de bɛ tɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen finance i b'a ye sisan comptabilité min bɛna k'a la ni joueur sarali ni fɛn ninnu wari hakɛ dɔ bɛ ni tɔn kan k'o bɔ i b'a sɔrɔ wari hakɛ de kan ka kɛ mun ye tɔn yɛrɛ ka mun ye kɛsu ale kɔni kɔnɔ olu fɛn ninnu caman n y'o de fɔ olu bɛ don dɔɔni nka pour le moment contrat ko ni INPS ko ni assurance ko bɛna don mun ye a baaraw la o dun o bɛ mun kofɔ ballontan bɛ balo mun y'a ka baara la mun ye entraîneur bɛ balo a ka baara la fo ka taa se mun ye administrateur tɔ fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ sara ikugu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ balo ka baara la ka sababu kɛ u ka wari tɛna tɛmɛ o ni bolo la ka wari bɛna tɛmɛ compte de bɛ yen u ka wari bɛ tɛmɛ mun fɛ o dun n'o fɔra o bɛ jɛya ko fɔ kasabiko la kasabiko dun jɛya mana ko fɔ o ye fɛn FIFA ani adamadenya yɛrɛ la ni kasabiko n'ale sira kɔni jɛlen don a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya o baara la wa ɲɛta bɛ se ka sabati.